Voilà donc an bɛ malien bɛɛ lajɛlen fo komi n y'a fɔ a ye cogo min na an bɛ hali bi Jakari ka ko de don Jakari Watara an ka commerçant détaillant min n'a bɛ yala ni denmisɛnninw ka kulonkɛkɛla ye n'a bɛ bɛɛ ka téléphone kɔnɔ voilà donc an y'a ɲini k'a décider a ka baara bɛ se ka ɲɛ a bolo cogo min na an y'a yɛrɛ ɲininka a ko ko feerefɛn min b'a bolo a bɛ fɛ o de ka améliorer ka dɔ fara o kan donc an bɛ don mɔgɔw kan minnu bɛ se ka ko dilan mɔgɔw kan minnu bɛ hinɛ maaw la ka kɔrɔ ka sɔrɔ bi tɛ an n'olu kana an ka baro donc bi an y'a décider ka na Isu Sidibe fɛ Sidibe Décor an ni Jakari nalen don n bɛna Sidibe Décor fo. Donc avec les gars, voilà, il m'a dit qu'il est fier de son travail. C'est vrai. Non, vraiment. Voilà. Il préfère qu'un gars sur le quoi. Donc, à cause idée, c'est ça qui m'a encouragé à l'aider. Bien ça, oui, mon frère c'est mieux, mais moi, mon frère c'est la cogla. Mon monsieur n'a au Luma. On a gardé un mieux. On a gardé un qui n'a pas beau son. Merci beaucoup. Je vous en prie. Vraiment, je suis très content. Parce que, pareil, fait. Malgré ça. Mais je suis very beau de là. Ne te faut donner baraté. Ne te faut donner baraté. Wa yin tiɲɛ fɛn fɛn sɔrɔ ka daminɛ sen na sabanan ma fo ka se kunsigi ma a bɛɛ sɔrɔ la baara de la ne tɛ foyi dɔn ni baara tɛ ne tɛ sokɔnɔ mɔgɔ ye ne bɛ n ka marché ɲini na ou bien n bɛ n ka imprimer de la ni n ye voyage mun na baara de don ni n ye fɛn o fɛn la baara de don ɔ ni bɛ k'a dayirimɛ ɲini baara la n'an ala ye kɔni ye fɛn kalifa an ma ka tɛmɛ ale kan o ye garisɛ baara ye sinon an bɛɛ bɛ baara kelen de kɔnɔ mais n'aw ka dɛmɛ fɛn fɛn bɛ se ka se ale ma o sira kan fura foyi t'a la o ma e yɛrɛ kama a yɛrɛ ka baara courage kama an b'a se ko k'a ye donc ne kɔni bɛ mun fɔ i ye sisan i k'a fɔ a ye hali bi a k'a jija a ka baara la baara kolon tɛ dɛ baara ye baara de baara kelen de baara ye kelen dɔrɔn de awɔ baara tɛ fila ye dɛ baara ye kelen de donc a bɛ k'a ka baara mun kɛ ala k'a dɛmɛ a la ala k'an bɛɛ nafa la parce que diɲɛ ye sababu de donc hali na baarakɛla tun tɛ e kɔma mana se ni mɔgɔ mɔgɔ ye ne fɛ yan ne b'o minɛ n bolo fila kuma tɛ baara kan baara sira la parce que baara ka di ne yɛrɛ dɛ ne susi bɛ baara ka di n ye dɛ awɔ boli bila n na i n'a nana ɲɔgɔn fɛ donc a k'a yɛrɛ dɛmɛ 20,000 bɛ yan i b'o minɛ ka d'a ma a k'o fara a bolo kan a k'o fara a bolo kan sɛbɛn i b'o minɛ i b'o d'a ma a k'o fara a bolo kan hali bi o t'a da yɛrɛ kɔma an b'a hakili to ɲɔgɔn na